Donc baro la bena radio benkan fasiri jekulu mawfe abna lasi abalmake Seydou Silla Maraka Fama fe Sorigino dokonoke fama kalito shuya kolela bidunya inan dene septembre galo klitan ani wolonvlan samba fla ani tani shiki radio benkan la me jekulu malizum point natif lebo na funi bokuru bofle Ministri somi na anyeshimbe sirabaw ani mamagonya fen olu larawelima ako wulikajo udabora femiye sirabami na bebo kati kata kolokani jijeni abarabolo abna damine octobre kalo natain ni kunafoni sebentiara directeur national des routes du Mali fe Mamadou Nama Keita. Ministri mi na nyeshimbe sorobolo ani jamana wagande ma no Dr Boubou Cissé ani wagande ba mimbe nango ma banque bad oka tide jusu lorg Ali Louise uyubulo no bla sebena jumadunya temeli abe seben kofo na be tromonyombo ko kofo ka nyeshi barabolo hakilina manuko ma projet d'appui ka nyeshi sorobolo yiwali ma bamali ba konnana bagruba fola pasem asegnen ko kabla ministri nyema yam nan konnana sumelu bube maiga aidana ya kuraya ka das professeur Samba Sokan kabla ministri so nyema ya la no nyeshimbe keneya ani furbasania sabatilima septembre galo kle kononton temeli professeur Samba So aka bara kun folo awo nyeshi tama makata nyedama ka nyeshi sunna don jekluma keneya tokola ngwara daba fangayinintong na nyemine be Sumaila Cissé bulu uma salaya de sibiri dunya temele ubora tuguni ku kanfasa geleya ku ka dusuma kasaya ka dangene maya ka nyeshi jamana nyema bota Ibrahim Boubacar Keita le sigilima masaya la tuguni masaya blonko nana ka masaya fulan chogwa kuna uko uma jenai ka sababu ge shweli dikera kwa nyawara kana kebli dung barla kuma ba luye ninyi munu mena wala awye sisa danina aw ni che Maraka Fama ka journal Bambara lamelila dante awla ne ba fugo wala nyumandon aw bismillah ne bora ko de fosizandani na ngo siraba mi nabe bo kati kata kulukani de kata fo jijeni abarabolo olubina damine octobre kalo nata ni kuma gambora ministry so romu nyeshimbe infrastructure ani équipement ma noye mamagonya sirawo ani anga sirabaw olu laraweli ni barabolo a waliyali abna ke barabolo belebele duru bonyango olu temelengo munu nolu waliyara samba fla ani tani woro ani samba fla ani tani shegi frontière konnana ministri soyi abena ni barabolo yi a waliyali abena a welewele da octobre kalo ale damine wati kati kolokani jijeni abe kilometri keme ani biduru ani nani banyango abe okofo a toromoyonko obna ti jofo sefa wari milliard bi wolonvlan ani shegi ni barabolo ba munun vle ninye jamana nyema Ibrahim Boubacar Keita aye akalfa ke ministère des infrastructures et de l'équipement maudila kuka wuliga joke kati kologani jijeni a barabolo abseka meru chogomina ka be octobre kalo o damine watima ni barabolo ba nunu ye wuliga joye samba fla ani tani shegi konnana barabolo mununi mabseka tareda inafo bankoni jalakoroji safo nonsombugu fokatase kangaba julafundu fokatase Mali ani lagine e frontière ma kai sajola kenyeba nyinantna ke yanfoila kalana fokatase Guinée frontière ma barawoli tamani nyinamake uko ona nywana numbe do fere ko na mumbe anga sirabaw glanin ko fo ani mama wonya siraw yasa yoro ubiseka gafo nywana chogomina nogoya la taninga segi o kan nogoya maw unu bolo fen bolo toromunyongo hakil la jigina amba jirawla ka fo kati kolokani fokatase jijeni sefa wari a milliard bi wolonvlan ani shegi million keme nani banyango orebna do akodala abna ke entreprise SOGA Satom maudefe baraw koloshili o kalifara sira SA maula ni kunafoni sebentiara ka ala dankene maya directeur national des routes du Mali fe Mamadou Nama Keita. Ministri mi na nyeshimbe jamana sorobolo ani wagande ma Dr Boubou Cissé ani bangi mi nuwa ko BAD Banque africaine de développement o katide jusu lorgne Ali Louise uyubulo no bla sebena abe hakilina barabolo ko fo nuguma projet d'appui ka nyeshi sorobolo yiriwali ma bamole wa to la PASEM Banque africaine de développement lebna ke o tormonyon bobaye ni bolo no bla seben akera nyona jere sokonna na dunanjigi so do la bamako ya no
PASEM a coordinateur Sori Bamba ale tun bɛ kɛnɛ kan ɲɛ sɔrɔlen baarabolo waleya la n'u ko ma programme d'appui sɔrɔbolo o maracogo ɲuman sabatili ma anw ka jamana kɔnɔna na bakuruba fɔlɔ ko ma page 2015-2016 ani baarabolo min bɛ n'u ko ma programme d'appui n'o bɛ sɔrɔ saniyali sabatili yɛlɛnin kɔfɛ sano n'u ko ma ko PAS 2017-2018 kɛmɛ sarada la 5 o sɔrɔla ɲɛtaa sira o jidili la badi ale de fana y'o ye a ko dɛmɛ ka kan nin jamana in ma han u wulila k'u kwa jɔ k'u kwa don Mali kɔrɔ ka se ka i ka dɔn k'a fɔ nin baarabolo in a ka se ka waleya cogo min na a tɔrɔmɔɲɔnbɔ a bɛna bɛn sefa wari miliyari 8 ani miliyɔn 60 bɔɲɛngo o de bɛna don nin baarabolo in a yakubaya la Mali sɔrɔbolo o bɛ se ka jidi cogo min na a ko waleyabaw u ko nin baarabolo in a laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye dɛ sanɔ bɛ se ka sɔrɔ cogo min na an ka sɔrɔ o jidili la tɔrɔmɔɲɔnw bɛ se ka bɔ cogo min na ka baarabolobaw k'olu waleya o bɛ se ka kɛ anw ka jamana tɔgɔ la cogo min na fɛn min ka dɔn k'a fɔ baara yɛrɛ donni jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ baaradaw ni ɲɔgɔn cɛ olu bɛ se ka kɛ fɛn jidita ye cogo min na kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka sogo bɔ anw fɛ yan fɛn min ka dɔn k'a fɔ ka taa bayɛlɛmali k'a la ka sɔrɔ fɛn wɛrɛ bɔ sogo kɔnɔna na mun bɛ se ka kɛ nafafɛn ye diɲɛmaa ma u ko san 4 bɔɲango nin baarabolo in a bɛna waleya a bɛna kɛ baarabolo sira fɛ i n'a fɔ fɛn min ka dɔn k'a fɔ ɲɛtaa sira o bɛ se ka sabati sɔrɔbolow la cogo min na i n'a fɔ fɛn dilancogo ɲuman o bɛ kɔrɔ don cogo min na i n'a fɔ baaraɲɔgɔnya bɛ sabati sanni feere la a ka ja kunkanfɛn n'a tɔrɔkanfɛnw na jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ Mali n'a nɔkan jamanaw ani fɛn min ka dɔn k'a fɔ baaradabaw olu ni ɲɔgɔn cɛ o bɛ se ka kɛ fɛn jidita ye cogo min na. Seginnen kɔ minisiri ɲɛmaaya minan kɔnɔna na Sumailu Bube Mayiga a ye danaya kuraya ka da cɛba dɔ kan n'o ye professeur Sambaso ye k'a bila minisiriso kunna a tun bɛ min kunna kɔrɔlen n'a dɔnko b'o la n'o ye o ɲɛsin bɛ kɛnɛya minisiriso ani foroba saniya o sabatili ma septembre kalo tile 9 tɛmɛlen professeur Sambaso a sigilen kɔ a nɔ la a y'i ka baara kunfɔlɔ ɲɛsin fɛn min ma o de ye ka taama ka taa ɲɛdama kɛ teriya ɲɛdama ka taa o kɛ ka ɲɛsin soladon jɛkulu ma minnu ɲɛsin bɛ kɛnɛya sabatili ma ani jamanadenw ka hakɛw olu makarani du ani dukɔnɔmaw a ko a ka nin taama sen fɛ ale b'a bila minan kɔnɔ o de ye fɛn min ka dɔn ka fɔ soladon jɛkulu maaw olu ɲɛsin bɛ hakɛw ɲinini de ma o bɛ se ka sabati u ye cogo min na professeur Sambaso ani soladon jɛkulu ye ɲɔgɔn ye n'u ko ma syndicat national de la santé de l'action sociale de la promotion de la famille o ye soladon jɛkulu ye mun ɲɛsin bɛ kɛnɛya sabatili ma ani dukɔnɔmaw bɛɛ lajɛlen ka kɛnɛya o jidili a kɛra jumadon septembre kalo tile 14 tɛmɛlen a ko nin tɛ dɔwɛrɛ ye k'a ɲini soladon jɛkulu fɛ u ka baara ɲɔgɔnya k'o sabati u ni ka dɔn ka fɔ u kuma ɲɔgɔn fɛ yaasa fɛn min ye gɛlɛyaba minnu bɛ olu bɛ wuli ka bɔ yen nɔgɔya siraw ka taama danaya ka kɛrɛnkɛrɛn baarakɛlaw ani ka dɔn ka fɔ baarakɛyɔrɔ u ni ɲɔgɔn cɛ. Ngwara daba fanga ɲinitɔn n'u ka ɲɛminɛ n'a bɛ Sumayila Sise bolo an bɛ donni minɛ i ko bi u ma salaya dɛ jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita utukalo tile 12 tɛmɛlen kɔ ale ka masaya sɔrɔli jamana ɲɛmayasigi kalata la an ka jamana kɔnɔna na san 2018 u kɛn bɛ k'u kangalama fasaya a bɛ Sumayila Sise a n'a nɔkamaw a bɛ olu kofɔ a n'a kanubaw u bɔra sibiridonya tɛmɛlen k'u ka dusumakasaya k'a kuraya tuguni k'a yira diɲɛma la k'a fɔ ko suyɛli de kɛra jamana ɲɛmayasigi kalata la k'o de nana laban jamana ɲɛma Ibrahim Boubacar Keita u ka sebaaya sɔrɔli la ka tila k'a dankɛnɛmaya k'a fɔ fɛn min ka dɔn ka fɔ olu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ni ɲɔgɔnna kana kɛ jamana in kɔnɔ bilen a ka ja u siran bɛ k'a sababu kɛ wasaden kalataw olu tɔmɔ jan bilen u ko suyɛli kana kɛ tuguni yaasa olu bolo ka bɔ a bɛɛ lajɛlen na ko o ti ɲa o kosɔn sa ko bɛ diɲɛmaa k'u seere ye u bɛ bamalibadenw kɛ u seere ye wa ka tila k'a fɔ ko minɛli minnu kɛra a majaw ye han ko mun ye ka dɔn k'a fɔ Paul Ismaël Boro ani Musa Kimbiri ko tigɛ bɔra olu kan ko nka ko maa dɔ bɛ dibi la fanga tigilamaw bolo dɛ n'o ye Burama Jara ye Burama Jara ale ye conseiller municipal ye URD o tɔgɔ la Sangarebugu la ale bɛ tigɛ kɔnɔ maaya la commissariat 4 na n'o ye 4e arrondissement ye kabini septembre kalo tile 4 ko tigɛ ka bɔ a kan fɛn min ka dɔn ka fɔ u ye nin kumakan ninnu bɛɛ lajɛlen dangenemaya bourse du travail la taamakɛlaw yɛrɛ olu kun funtɛnin bɛ kosɛbɛ olu ko Sumayila Sise ale de ye président ye IBK a ka bɔ yen manasa k'o ye tɛ dɔwɛrɛ ye k'o ye suyɛlikɛla de ye wa i ka dɔn ka fɔ Sumayila Sise a n'a nɔkamaw u ko u tɛna a dabila dɛ u b'u ka kanfasa gɛlɛya bɛɛ lajɛlen kɛ sariya o taama siraw la yaasa u bɛ se k'u ka dɔn ka fɔ hakilinaw an'u ka ɲinifɛnw u bɛ se k'olu sabati u yɛrɛ ye cogo min na.
farikolo ɲɛnajɛ an bɛ bita kuncɛ ni o ye a bɛ senatolanci a b'o kofɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la bi duɲa in na adama moyiga journaliste sportif radio bengan kumasoba in tɔgɔ la ale bɛna o kunkun n'o ɲɛɲɛ k'o bɛɛ lajɛlen k'o ɲɛfɔ an ye adama bi kunnafoni bɛ cogo di bi farikolo ɲɛnajɛ kunnafoni senatolanci a b'o de kofɔ donc fɛn min ye CAN 2017 n'a bɛ denmisɛnninw kofɔ n'o ye minnu si ma san 17 sɔrɔ n'a kan ka kɛ tanzanikaw fɛ yen san 2019 okumu kɔnɔna na sa Mali kɔni an tɛna ye a kɛnɛ kan ka sababu kɛ kunungo fɛn min ye Laginɛ ale kɔni sɛbɛn sɔrɔ anw kan tiro biti kɔfɛ 5-4 dolanci yɛrɛ kuncɛra 2-2 okumu kɔnɔna na Senegal ale fana ye sɛbɛn sɔrɔ fɛn min Cap Vert kan 6-9 donc an ka zone kɔnɔna n'o zone ouest A ye Senegal ale ni Laginɛ olu bɛ taa an jɔyɔrɔ fa fɛn min zone ouest B ye Nigeria ale fana bɛ kɛnɛ kan ka sababu kɛ a ye sɛbɛn sɔrɔ fɛn min Ghana sanfɛ donc final kɛnɛ kan kunungo a kɛra stade Seni Kunce ale kɔnɔna na Nigerkaw fɛ yen donc 3-1 tiro biti kɔfɛ donc sanga 90 balontan fana kuncɛra yen nɔ 1-1 okumu kɔnɔna na sa jamana 8 minnu bɛna ye ni Coupe d'Afrique des Nations ale kɛnɛ sanfɛ olu tɔgɔ dɔnna donc Tanzanie ale min bɛ kulon labɛn Senegal Laginɛ Nigeria Angola Maroc Cameroun ka kuncɛ ni fɛn min Uganda ye hali bi senatolanci hukumu kɔnɔna na an fɛ yan nɔ sa Coupe du Mali a ta ko 58 donc finaliste n'o maa minnu kan ka ye final sanfɛ olu donna Stade Malien ale ni Joliba Attitude Club Stade Malien ale seba sɔrɔ COB sanfɛ donc 19 tiro biti kɔfɛ Joliba ale seba sɔrɔ AFE kan 1-0 donc n'ala sɔnnama donna nataw la fɛn min Kɔnɔr ale ni ministère des sports bɛna jɛ ka fɛn min Coupe du Mali a final a n'a kɛ yɔrɔ k'o fɔ anw ɲɛna donc n'an taara kɔ kan sa an b'a fɔ fɛn min Ligue européenne des champions ni ala sɔnna ma sa sini ale baaraw bɛ daminɛ donc san 2019 o cadre kɔnɔna na an b'a fɔ dɔrɔn Real de Madrid maa min bɛna jɔyɔrɔ fa o de bɛna laɲini donc ale kɔni ye coupe in ta san 3 ka tugu ɲɔgɔn na. adama i ni ce i ka baara ɲɛdɔn i ka jija ani ka faamuya farikolo ɲɛnajɛ o bonda kun kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la senatolanci cɛna i b'i ka baara dɔn ala k'i mɛn an kɔrɔ adama k'an bɛɛ dɔwɛrɛ ni ala sɔnna ma adama ka nin ɲɛfɔli ninnu de bɛ dansigi an ka bi labɛnw na an ka bi kunnafoniw dili la n'a b'a fɛ ka segin Maraka Fama ka journal Bambara lamɛn a bɛ se ka taa malizoom.net ale sanfɛ ale ye kunnafoni di sira ye cakɛbara bɔlɔlɔ sanfɛ n'an ko ma journal en ligne malizoom.net n'i y'ale kɔngɔ i n'an ka kunnafoniw bɛɛ lajɛlen ye Maraka Fama ka journal Bambara a ka ziiriw a ka poyew a n'a ka kunnafoni jataraw a b'a bɛɛ lajɛlen ye malizoom.net ale sanfɛ mun tora ne o ye k'aw fo ka waleɲuman dɔn aw ni ce a ka kanuya kurali la ka ɲɛsin Maraka Fama ka journal Bambara lamɛnli ma a k'an bɛɛ sini inshallah. Maraka Fama ka bi journal Bambara lasera aw ma ka sababu ɲuman kɛ malizoom.net ye.